sisan i b'a lajɛ dɔrɔn i bɛ dɔ ta ko tɔw bɛ ɲɛ ɲɛfɛ quoi ni muso b'i bolo dɔrɔn i bɛ lafiya quoi i m'a faamuya ok mais musokɔrɔba yɛrɛ fari don a ka fisa non wa musokɔrɔba fari ka fisa fari ka fisa yɛrɛ yɛrɛ Ala k'o kɛ ɲɛtaga voilà amina arabi amina arabi an b'a la tanu i yɛrɛ b'a kalama cɛ kɔɲɔ ye sini su ɔ kɔrɔ ko su na sa an bɛ si ka su na goro awɔ an bɛ si tewuli la te dɔ sigi joona te dɔ sigi an t'a daminɛ depuis sisan jɔn bɛ te dɔ sigi wallahi an b'a faamuya alhamdulillah ndenge muso ta o diyara ne ye koyi u bɛ kɔɲɔso la ala k'u kan bɛn denni kɔni ye mɔgɔ sɛbɛba de ye ɲɛnafin yɛrɛ fana bɛ na ale ko baarakɛla dɔ kan ka na ne yɛrɛ kelen sigilen bɛ ɲɛnafin bɛ na dɔ yɛrɛ natɔla filɛ est-ce que nin tɛ o ye dunasɔngɔ diya ne ye nse i ka kɛnɛ nse amɔgɔ baasi tɛ nse ne ba ne bɛ ka mɔgɔ dɔ de ɲini k'a tɔgɔ ko Bayini awɔ yan de don fa a den tɔgɔ ko Saka yan yɛrɛ de don i tɛ ɲɛ ma ka sesi ta ka na i sigi Ndimso i ka kɛnɛ tɔɔrɔ fɛ nse i bɔra min ne bɔra Tagan i tɔgɔ Jɛnɛba awɔ n denkɛ tun y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ko i kan ka na mɛnɛ awɔ o diyara ne yɛrɛ de awɔ i nakun ye ne ko de ye dɛ i b'a dɔn sisan kɔrɔ nana tɔ tɛ ko la bilen awɔ n y'a faamuya i bɛ to ka i janto ne na wa i y'a mɛn n'Ala sɔnna ale fana bɛ kɔɲɔso la awɔ kɛ Ala ka furu ni siri amina Ala ka dugawu amina ni tilara i bɛ t'i ka minɛn bila i b'i ko i bɛ dumuni kɛ i kun awɔ n y'a mɛn awɔ n bɛ taa n ka minɛn bila so kɔnɔ awɔ nin bɔlen don mɔgɔ sanuman fɛ mɛnɛ a ɲɛda bɛ cogo min na nin nin diyara ne ye dɛ e ni ɲɔgɔnna caman bɛ dugu kɔnɔ aw bɛ furu mɔgɔw ka furu dilantɔla de sa ni nin cogo ye a bɛ taa fɔ yan fɛ ko karisa bɛ tan karisa jogo bɛ tan karisa jogo bɛ tan donc ni e nana nin min fɔ ne ɲɛna sisan ni ne ye n ka cɛ wele k'a fɔ a ɲɛna ko ko dɔ bɔra ne fɛ ko denni nangarabaya ka bon donc ne ka cɛ bɛ muruti n'o murutila sisan o tɛ furu salen donc ne ma furu sa dɛ e ni ɲɔgɔnna mun bɛ dugu kɔnɔ ka yala ka don mɔgɔw kan a ye ka furu a ye de bɛ furu caman sa nin hakilina min b'i la nin tagabolo min b'i la i bɛ sen bɔ nin na nin tɛ mɔgɔ danbe ye est-ce que i y'a faamu nin kuma ni fɔli bɛɛ ni a fɔ mɔgɔ ma parce que i ye n dɔgɔnin min ye n ka bonyaba b'i ka dugu nin kɔnɔ sinon ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la n'o tun ye nin fɔ ne ɲɛna bi walayi da wɛrɛ tun b'a kuma la ka i bɛ se ka taa m'a dɔn don ne terimuso kɔrɔkɛ ni lamaloya a lamaloya fo wuli cogo kamana gan ne tɛ n da don mɔgɔ wɛrɛ ka kuma la tuguni bi kɔfɛ kuma min yɛrɛ tɛ n ka sira la yɛrɛ n taara n da don la n dun mago bɛ n terimuso la n t'a dɔn n bɛna ala sɔrɔ cogo o cogo n dun tɛ fɛ ka t'o fana fɛ yen jɔn y'a lajɛ ni y'a wuli ni y'a sɔrɔ
Allô, Mani? Ça va? E b'aw fɛ yan? Walayi ne mago bari b'i la. O don ne taara aw fɛ, e kɔrɔkɛ lamɔlali dɔ da ne kan. Parce que ko ne ye n da don a terikɛ Badara ka kuma na kɛ. Walayi. I t'a lajɛ n'i ye temps sɔrɔ i ka na an fɛ yan. N mago bari b'i la. Awɔ. K'an bɛn fɔlɔ la. Ne kɔni bɛ n ja fana sera ka kɔɲɔ kɛra n kɔni ma gɛlɛya ye nin baara in na fɔlɔ ni ye ni tɛ min ye o t'o ye tiɲɛ na ma gɛlɛya sɔrɔ nin baara in kan mɛ a ko bɛɛ de ka nɔgɔ Ala kɔni k'a barika da ko n ka hakili to musokɔrɔba la baara yɛrɛ ma ca ka so furan ka minɛn ko kɔni ma dɔn baara kɔni ma gɛlɛn sa ne bɛ n ja nin baara in na sa baarakɛdenya ne bɛ n ta sɔrɔ de la ni manamana ko ye ne jɛna kɔni n tɛ kɛ baarakɛden dangaden ye dɛ ne kɔni bɛ n ja de ala nin ko in kɔni n lafiyara n bɛ dumuni kɛ ka n fa Jene, I bɛ minɔgɔ ko de la. Awɔ. O tuma buramuso dun? A taara sugu la. Ne ka sokɔnɔna furan? Ayi. E de ka ɲɛgɛnw ko wa? Ayi. E ma ne ka baara foyi kɛ? Ayi. Buramuso bɛna ne sɔrɔ yan. Ayi tanti. A kun ko de ko ne k'a ka baara kɛ yan'a ka na. Ni n tilala n bɛ t'i ka baara kɛ. K'i ta kun ye ka na di ne ma de i ka n ka baara kɛ. A ma f'i ye k'i k'a ka baara kɛ koyi. A bɛna ne sɔrɔ yan. N bɛ taa kɛ sisan. Tanti yɛrɛ kɔni. Fɛn min yɛrɛ ka baara ma ca yɛrɛ. Ni n tilala dɔrɔn n bɛ t'i ka baara kɛ. I jɔ n ka n teliya ka n tila na ka taa ka baara yɛrɛ kɛ. A kana na o bila kɔrɔ la. Idriss, oui, ça va? Ça va. Kokan, Pardon. Anbara. Ça va. Quand même. Non, quand faut-il? Va. Tiens, just do. Just de la soirée, bora, il y a des qui sont siglendo. Just fana de ça. On te dit que ya. Idriss, fana ça. Chokodi. Formula. Yera fana ino be dugi ngona sa de. Ino be dugi ngona ra de. Yo fois. OK. OK, ala ka nyega da. Amina rabi. Sina. Lego, anga cheka kodu. Shaka ke. Ko jume. Shaka mun bora ka ko ke sala be 10 jours quoi. O kuma amso ko ma na wa den so jogori. E be do kala ma kula wa. Dingurani ma muso bola. Do fajiri la. Ko shaka nana dino to mon katana e misiri kono. Almami fana ko direct la do déjà que shaka re din to mo. Ko din ga di shaka ma. Ko shaka kata din. Anu ga la dawla.
o dun bɛ kɛ k'a kɔrɔ o ye ladala ko ye ko in kɔni kɛra o cogo la dɛ a kɛlen ka bɛɛ kɔnɔna fili sa n y'a faamu a ko kɛra nin cogo de Sahadu taara garisɛgɛ dɛ ka muso furu sisan ka denkuranin sɔrɔ ala k'u nafa bɔ a la nka cɛ sina cɛ a dun muso in fana muso in ma ye dɛ muso in ka ɲi dɛ a muso in ka ɲi dɛ cɛ sugoro kɛ teliya Idrissa ok n na sugoro kɛ teliya sisan Fana sira ne tɛ dɔn muso ye I tɛ ne dɔn cɛ bi an ka kɔɲɔ su fɔlɔ de n'a fɔra k'e jiginna ne bolo yan ne bɛ nin kɛ cogo di Saka I bɛ yafa n ma mɔgɔ si tun t'a dɔn ko ne kɔnɔma don hali ne fa ni ne ba ne somɔgɔ si t'a dɔn ko ne kɔnɔma don ne b'a ɲini fɛ ne tɛ ne den fɛ a di yan ɲani dugu ka jɛ n bɛ boli ni den ye ne tɛ fɛ ka sigi malo kɛnɛ kan n y'a ɲini fɛ ala kama sira di yan ɲani dugu ka jɛ mɔgɔw kana dɔn ko n jiginna n y'o ɲini fɛ furu ɲɔgɔnya la sira di yan Fana sira ne ba de ye ɲini k'i di ne ma jigiya dɔ kama o jigiya kama ne tɛ se k'i lebu k'i ka kuma mɛn n bɛ sigi a kan tuguni ni tɛ n den fɛ a to n ka bɔ ka taga mɔgɔ tɛ n yɔrɔ dɔn yɔrɔ min na n bɛ taa ni n den ye tiɲɛ fɔ ɲɛna Fana sira a bila I kunna n b'i fɛ n b'i den fɛ I y'a faamuya n b'i sutura fo ni I yɛrɛ y'i yɛrɛ lebu sinon ne tɛ n'i lebu I ka kuma mɛn ala sɔnna Jalaidu tigi ma ban koyi ja hali sini hinɛ ban ci caman de ni ne kɛra ne fana sira sutura cogo nin cogo la barika ala ye a barika ala ye n tɛ se ka fosi fɔ ala ye ni ala sɔnna a ma fo ka taa buguri kɛ ne tulo kɔnɔ ne tɛ kɛ Saka ma fitiriwale ne tɛ Saka janfa ne ni Saka janfa baga tɛ bɛn Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la Saka n sutura I bɛ taa ni den ye min I ye layidu ta n ye k'i tɛ taa foyi kɛ n den na k'i tɛ taa n den fili Saka n den to n bolo n yɛrɛ bɛ bɔ ni n den ye ala kama mɛlɛkɛ ne don a ma fosi kɛ ne nɔ don Saka Fana sira I hakili sigi ne de ye layidu d'i ma ko n tɛ foyi k'i den na n'i den n bɛ bɔ ni den ye n bɛ tila ka segin n'a ye I ka kuma mɛn I ye layidu di n ye layidu d'i ma foyi tɛ den sɔrɔ I y'a mɛn foyi t'a sɔrɔ I ye layidu di ni kabako kuba ye dɛ ka furu cɛ ma n kɔnɔma kɔɲɔso su fɔlɔ don ka bɛn ne jiginni don ma ne filɛ halisa foyi ma b'o la hɛrɛ ani bade kɔ ni furu cɛ ɲuman tɛ nin bɛ se ka kɛ cogo di aw yɛrɛ ka nin jate minɛ mais komi ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ne y'o o de kɛ ne furu nin kanu ne t'i janfa koyi ne t'i janfa ɲani ka n da I bɛ mɛn I ka ko ye la ka mɛn I ka ko mɛn na I tɛ ne ta in ye I t'a ye I t'a mɛn n dabari banna mais n bɛ n furucɛ fo halisa n bɛ n furucɛ fo ale min ye ne sutura fo sisan hali a ŋunuŋunukan m'a mɛn hali a ŋunuŋunukan m'a mɛn kare kɔnɔ
ne taa yɔrɔ min ye n ja sinon ni ye nin kɛ cɛ dɔw ye hali ne kun tɛ se ka taa n ka na san kuma tɛ ka taa n ka ɲɔ si mais yɔrɔ o yɔrɔ ye ne ja ne bɛ taa yen ne cɛ m'a da waga k'a fɔ diɲɛ jɔn si ye a barika ala ye a barika ala ye ne bɛ ala fo ne bɛ n ba fo. Baya OKTV karamɔgɔkɛ kelen pe aw minnu bɛ yen ni haju gɛlɛn de bɛ aw la o kɛra haju fan o fan ye dekun fan o fan n'o de bɛ aw de la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛ ani muso farafin ni farajɛw bɛɛ lajɛlen haju fɛn fɛn de bɛ yen ko adamaden de bɛ da ni a ye k'a ma se ka dilan aw ye ekara dugumana lajɛ aw ka karamɔgɔkɛ ka nimero ta n bɛ filɛli kɛ ka aw bilasira adamaden mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ lajɛlen mago dilan mais i seko ye min ye n'i y'o kɛ a ka ca ala fɛ nimisa tɛ o kɔfɛ aw minnu bɛ yen n'aw bɛ jago de la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ cɛ ɲini de la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ muso ɲini de la furu sira kan dusukasi bɛ aw minnu na furuso kɔnɔ cɛ b'o la muso b'o la aw minnu bɛ yen aw bɛ fɛ aw ka jago ka yiriwa aw bɛ fɛ aw ka papiye ko de balalen don a ma se ka ɲɛ sɔrɔ aw minnu bɛ yen aw bɛ bagan mara de la baganw ka jidi alihamdulilayi o dalilu o ɲuman o b'an bolo aw minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka sɛnɛ de kɛ ka masaya sɔrɔ sɛnɛfɛnko la san mana yɛlɛma i ka ɲaga i ka sɛnɛ sɔrɔ la cikɛ sɔrɔ la ala barika la o dalilu o ɲuman o bɛ n bolo ni haju bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la k'a daminɛ bana gɛlɛn bɛ mɔgɔ minnu na jinɛ bana fara mɔgɔ bana kan ani ala bana dabari banaw bɛɛ lajɛlen n'o degun bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan aw ye ekran dugumana lajɛ aw k'aw ka karamɔgɔkɛ wele an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ ni ala ka jɛ ye ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma Baya OKTV a kanuba cɛman n'a musoman ani ne yɛrɛ Segu kanuba a cɛman n'a musoman ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ an b'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.